Adama Kante halisa ale ma se ka jogojugu bila. Adama Kante sɛnɛ Adama mun ye maliyɛnw ka wari caman caman fara ɲɔgɔn kan ka boli n'a ye. O Adama an y'a mɛn bi ko Côte d'Ivoire jamana ɲɛmɔgɔw ye a bila ka taa u ka kasobonba la. K'a sababu kɛ mun ye? Point d'interrogation. Adama yɛrɛ ye mun mɔgɔna sugu de ye sisan nɔ. Maliyɛn fɛnɛ wari sira surunin ka di maliyɛn ye toro. Parce que Adama kun ye proposition mun kɛ maliyɛnw ye n'a sera k'u ka wari dun, o kɛra mun ye? O sɔrɔla mun de nɔfɛ? N'i bɛ t'i ka wari bila bangi la sisan nɔ, n'i mago tɛ s'a ma, san o san n'i ka wari bilalen bɛ yen nɔ, bangi bɛ 3% de fara kan san o san. Maintenant Adama nana maliyɛnw lasɔrɔ cogo di? N'i y'i ka wari investi Adama ka sɛnɛ fɛngɛ la, ale kun bɛ 40% de d'i ma. A y'o de kɛ ka mɔgɔ caman lasɔrɔ, ni mɔgɔ caman ka wari taara Adama bolo ten nɔ. Maintenant ne ma mun faamuya, Adama bolila ni mɔgɔw ka wari ye ka taa Côte d'Ivoire. Maintenant an y'a mɛn ɲinan Adama nana Mali la, a yɛrɛ pasera Salifu ka plateau kan ne ma fili ani Cɔrɔnɔn Jayi. Mɔgɔ min ye mɔgɔw ka wari yuruku yuruku ka boli ka taa jamana wɛrɛ la, o seginna ka na Mali kɔnɔ. Mali gouvernement ma se k'o minɛ, k'o ɲininka k'o minɛ k'o datugu, mɔgɔw ka wari bɛ lasegin u ma cogo min, ne m'o de faamuya. Sinon sisan sala ma mɛ bɛɛ ye Adama ye Mali kɔnɔ. Adama seginna o de la ka taa Côte d'Ivoire jamana kan. Maintenant bi Côte d'Ivoire cité dɔ bɛ yen nɔ, an ɲɛ bɛ annonce la yen nɔ k'u y'a minɛ sous mandat la, u ye mandat de dépôt d'a kan k'a bila ka taa Côte d'Ivoire kasobonba la. Adama, n'i mɛnna mɔgɔ tɔɲɔ la togo o togo dugukolo nin sanfɛ, a bil'i kunna k'a bɛ sara don dɔ. E ye denmisɛnnin fitinin de ye, san 20 ani san 5. E ma se diɲɛ yɔrɔ si fɔlɔ. E de bɛ ka hadamadenw jigila tigɛ. U wɔsi u ka sɛngɛ k'o ta k'o dun. Ta tɛ ka bɔ a la fɛnɛ, sisi tɛ ka minɛ. A bil'i kunna k'Ala tɛ sunɔgɔ dɛ. Hadamaden, i mana mɛn mɔgɔ tɔɲɔ la togo togo, i b'a y'i ɲɛ la don na ko mɛta yɛrɛ tɛ. Maintenant Mali autoritéw ma se k'a minɛ k'a datugu. A minɛlen filɛ Côte d'Ivoire jamana mɔgɔw fɛ de ye k'a minɛ k'a datugu, mais an ma se k'a dɔn réellement a minɛna kun min na. N'an y'a kunnafoni sɔrɔ a minɛna kun min yɛrɛ yɛrɛ la, an b'a fɔ aw ɲɛna. A bɔra sɛnɛ la sisan nɔ, a nana ni application dɔ de kun ye ko mɔgɔw bɛ se ka don yen nɔ ka taa wari ci. Ne b'a dɔn kɔni n'a taara o kɛ wali jamana kan, u b'a minɛ k'a datugu, fura yɛrɛ t'a la, mais n t'a cause dɔn fɔlɔ.